ba fila ni mugan fila mara tu fila di ma bela jere fulo ama fo obisila anga 3 minutes jam kan ko ni kaneka bila sen ba bolo ka do mo te dole hakla jigina atu ya yira la ka fo ko fato muso lo ko ni jigina kulugoro malala o konna la fato muso ko ni ya ka fo fato muso jigin ko folo teni ni e adena ni nari sa pe pope mo ko ni na le denta uye to su be ko se ka fato muso ya la soro chugo mina o konna la ku ye contraceptif ko ni kala mini ka frontière do dona ku ye moyen de contraception ko ni ke muso na mi ba to ate kono talabli o ko fe tuguni den yere ko ni mo soro mo mi ba adopter den ba soro yere la ay fa soro yere la ko den ko ni mete to soro folo ni wakati ni na ngana bora no doro ubadi abangi ba kuroma o konna la ni manu ko ni la den do o so o nu buni nyonje o be den ku yere do fato muso yere ko ni be pocho mi na sisano ku ye moyen de contraception kala mi ba to ate kono tatuguni o fana ba to fato muso mo mi bo kono bara balenta la tete ayenama barsa tikitina do den nuna la semunu kuma bolo ka do ma o ni amba fo akambe anyontuma